Ambalmo ambena anga bi trata dunya mekalo tlenani a donkibaru bena damine ni femi ye o de cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la aw bɛ a jɔna ka fɔ jamana min bɛ ni Niger bɛ o jamana ni Mali cɛ nka ni u ka sɔrɔdasiw bada kabili Mali curuna gɛlɛya min a daminɛna kabili Amadu Tumani Ture a ka fanga tako filanan sabu 1991 ni 91 tuma min na o Amadu Tumani kelen a ye Général Musa Traoré ka fanga san 22 ni kɔ dɔw ko san 23 fanga u ye jamanadenw n'o ye Mali jamanadenw ye ko Mali kalanba dɔw wa o maa kelen ninnu o kɔlɔlɔ de bɛ Tchad jamana kan bi u ma sugu kelen ninnu olu de bɛ kɛlɛ la Tchad jamana kan ko ka fanga bɔ so kelen tigiya la ka fanga bɔ faciyɛn na ka kɛ bɛɛ ye wala bɛɛ ka diɲɛ ka fanga sigi fanga kana to dan kelen kan fanga ka kalifa furancɛ kɔnɔ e ko Mali yɛrɛ to taabolo in de kan bi wa kabili jamanadenw y'u wuli ka dɔ kɛ sɔrɔdasi dɔw n'u ɲɛmɔgɔ olu ka kuntigi tun ye Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la olu laban de ye Général Musa Traoré ka fanga in paro tuma dɔ la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a fɔra aw ye k'a fɔ ko farafina kan hɔrɔnyana mɔgɔ minnu kɔni y'a jujɔn n'o Ala ka hinɛ Modibo Keita ninnu na Seku Turew minnu ka cɛsiri y'a to Faransi ka jagoya dagasigi jagoya an ka kɛ aw dɔ ye wala k'an kɛ an dɔ ye k'aw kɛ farafin jamanaw ye minnu n'u u sirilen don nanzara jamanaw na aw minnu bɛ bi Ala ka hinɛ Modibo Keita la don min a ye Faransi kɛlɛbolo gɛn ka bɔ an fa dugukolo kan fo ka taa Modibo Keita bɔ fanga na don min a ma bɛn Faransi ma ni mɔgɔ minnu ko farajɛw ye farafin jamana dɛmɛbaw ye saya de mɔnɔ ye n'o tɛ ni Modibo Keita ninnu lawuli bi k'a ye k'a fɔ ale fa jamana bɛ Faransi bolo i ko namugula sogo baro cogo min ka di n'a sigiba ye n'a tobiba ye a bɛ sogo in baro cogo la Mali bɛ u lahalaya de la bi wa Mali kelen tɛ koyi tuma dɔ la jamana minnu bɛ yen n'olu sera k'u yɛrɛ sama ka bɔ Faransi bolo farafina ka yɛrɛma hɔrɔnya tali jamana fila tun don anw ka tilebiyanfan bolo in fɛ jamana fɔlɔ min ye kan hɔrɔnya o ye Seku Ture ka jamana ye o senfɛ maa bɛ se k'a fɔ Seku Ture ni jamana min ni olu tun kuntilenna ye kelen ye o tun ye Modibo Keita de o Modibo Keita in a ye Faransi gɛn ka bɔ Mali dugukolo kan k'a fɔ ko Mali k'a yɛrɛ ta cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin kɛra don min na tuma dɔ la o b'a sɔrɔ a ko ma kɛ aw kɔ Modibo Keita in ale kɛlɛla kun min na Faransi fɛ fo sɔrɔdasiw nana fanga ta n'o o kuntigi tun ye Ala ka hinɛ Modibo Keita la Modibo Keita ka fanga minɛlen Général Musa Traoré fɛ o Général Musa Traoré fana furancɛ jan jamana kuntigiya o la don dɔ François Mitterrand o tun ye Faransi jamana kuntigi a waati tun bɛ to ka lajɛ dɔ kɛ ko sommet France Afrique wa Afrique jamana minnu don a dɔ la o ye jamana minnu marala o Faransi marabajugu ninnu fɛ o marabajugu ninnu u t'a fɛ ka farafina ka kan hɔrɔnya sɔrɔ fiyewu o de la hakilima don ko hali Faransi a bɛ Mali dugukolo kan bi nakan ni nakun min b'u da k'u nana papalikɛlaw kɛlɛ nka o papalikɛla kelen ninnu jɔnni y'u kolokolo k'u don an faso Mali kɔnɔ o ye Faransi kelen in de ye tuma min na u ye Libi cili min kɛra u fɛ olu de y'a to mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'o ye Mali kɔrɔnfɛ kabila dɔ ye n'o ye Tuaregidenw ye Mamadi Karafi ye nin kuma in fɔ ko ni ale gɛnna ka bɔ fanga la diɲɛ don o don basigi o basigi bɛ farafina tilebiyanfan bolo in fɛ ko basigi in bɛɛ bi tiɲɛ Mamadi Karafi ye nali min kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba wa hakili b'a la a taara lajɛ dɔ kɛ Star Omnisport la a ye kuma caman fɔ tuma dɔ la anw ka kokɔrɔ jiginɲɔgɔnw n'an y'a yuguyugu diɲɛ don o don a ye fɛn caman fɔ hali a taali min kɛra Tombouctou Mamadi Karafi a ye kuma dɔw fana fɔ Tombouctou ye an ka jamana in kɔnɔ yan a kɔrɔnfɛ seleke ani furancɛ minnu bɛ yen n'u ni Algérie bɛ dancɛ bɔ ani Niger bɛ dancɛ bɔ furancɛ minnu na kabila dɔw bɛ yen u man ca yɛrɛ koyi u k'u ma ko Tuaregiw ɲumanw b'a la o ɲuman dɔ ye fɛn min ye o ye Général Gamou de ye bada a ma Mali janfa o ma damadamaw bɛ yen olu kɔni ko faso ko n'i y'a bɔ olu la dɔw tun taara u sigi Libi Kadafi mɔgɔ t'a dɔn n'a y'a kɛ ɲumanya de kosɔn nka komi a yɛrɛ fa jamana fadenya tun ka bon a ye kabila an ka kɔrɔnfɛ kabila Tuaregiden dɔw de ta k'o kɛ kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye minnu tun ka baara ye ale yɛrɛ ni lakanani a n'a ka fanga kɔlɔsili ye Faransi marabajugu de nana don ninnu senkɔrɔ
k'aw bɛ ka Kadafi lafasali min kɛ a y'a kɔbila an bɛna aw dama faso tigɛ k'o di aw ma Mali dugukolo kan f'u ye tɔgɔ da la Faransi laselikɛla jugu minnu bɛ yen n'olu ni ye Faransi marabaw olu ka kɛlɛminɛnw ye olu ka kɛlɛkɛlaw ye hali bi a dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan o de ka ca nka a bɛ kɛ ni Mali fana maraba jugu dɔw ani maliden jugu dɔw ka janfa de ye ninnu a fɔr'u ye k'u ka Mamadi Kadafi kɔ labila dɛ ko n'u y'a kɔ labila Faransi maraba jugu ko k'u bɛna u dɛmɛ k'u dama faso tigɛ an tɛna segin nin bɛɛ kan ka sabu kɛ laɲini tɛ o ye bi o Général Musa Tarawele min n'ale ye san 23 kɛ fanga na ka to balo la anw yɛrɛ y'a ɲininka o a tun y'a jira k'a fɔ ale ye waati min kɛ fanga na ko ale n'o kibaruyaw bɛ taa kaburu kɔnɔ wallahi a ye nin fɔ n'a tun bɛ balo la bi an tun bɛ taa ɲininka Idriss Déby ale fana ka fanga in tɔ kɛra cogo min ka janfa k'a fa nka a kɛra kɛlɛda la u y'a fɔ cogo min dɛ an tun tɛ yen o Idriss Déby in dɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Libi cili ye kɔlɔlɔ min se an ka jamanaw ma lajɛ dɔ kɛra Wagadugu o lajɛ de senfɛ Idriss Déby a y'i sen don Nazara jamana n'o ye Faransi maraba jugu ani Nazara jamana jugu minnu bɛ yen n'u ye Libi dakolon ci k'a filenkolon ci n'o kɔlɔlɔ de sera ma wa o kɔlɔlɔ de fana kɛra Idriss Déby in sabu ye sabu maa minnu ye a janfa ka taa kɛlɛ bi a ka jamana kan olu fana bɔra Libi de a don kofɔlen Wagadugu Idriss Déby ye fɛn min fɔ farafin jamana minnu bɛ yen n'olu jamana kofɔlen ninnu farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ kɛlɛbolo labɛn ko ka papalikɛlaw ka kɛlɛ bɛn k'u ka dagaw ci ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ o lajɛ dɔ tun bɛ sen na Wagadugu Idriss Déby ye kuma fɔ ye kabini o kuma in fɔra a fɛ a kɛra maa ye maa min u y'u ka wulujuguw bila a nɔfɛ wa wulujuguw sera a la koyi Idriss Déby ye fɛn min fɔ a don kofɔlen baasi la an k'a lajɛ n'an sera ka kuma ninnu an delila k'a bayɛlɛma an b'a lajɛ n'an sera ka bayɛlɛma kura ye jamanadenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min bisimila. Mon frère Ibrahim Boubacar Keïta. N balimakɛ Ibrahim Boubacar Keïta. Je ne dirais pas IBK encore. N tɛna fɔ IBK tuguni n tɛna segin a kan ko IBK. Me disait tantôt. A y'a fɔ n ye sisan a bɔra fɔli la sisan. Que la solution est entre des Africains. Ko gɛlɛya minnu b'an da la bi ko a fɛɛrɛ a n'a dabali ko b'anw yɛrɛw de tɛgɛ anw yɛrɛw de bɛ se k'an ka gɛlɛya ninnu wulili fɛɛrɛ sɔrɔ. Monsieur le Président, mon frère. Jamana ɲɛmɔgɔ n balimakɛ jamana ɲɛmɔgɔ. La solution n'est pas entre nos mains. Ayi nin fɛɛrɛ tɛ anw tɛgɛ kɔnɔ dɛ nin fɛɛrɛ tɛ anw bolo dɛ. La solution c'est entre les mains de l'OTAN. Nin fɛɛrɛ gɛlɛya minnu bɛ anw da la a fɛɛrɛ bɛ OTAN de bolo. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw OTAN ye jamana minnu bɛ nazara la tuma min na diɲɛ kɛlɛba in n'o ye guerre mondiale a banna waati min l'Europe jamana minnu bɛ yen ni fangaba tun t'u la wala jamana minnu bɛ yen n'olu ye l'Allemagne jamana kɛlɛ a fanba ye Europe jamana ye olu de jamana kofɔlen ninnu farala ɲɔgɔn kan kɛlɛ min binna u kan l'Allemagne fɛ o kɛlɛ sugu kana se ka bin u kan ka sɔrɔ u labɛnnen tɛ o de senfɛ nin jamana ninnu farala ɲɔgɔn kan u ka seko n'u ka damajiraw fanga minnu bɛ u la nin jamana ninnu n'o ye l'Europe jamana ye o jamana ninnu u kunyanfan o ye Faransi ye l'Europe jamana kan ani l'Europe jamana tɔw hali l'Américains fana farala u kan ka kulu dɔ dilan kulu min ko dagaw mana sigi an da la jamana o jamana fɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan n'an ka kɛlɛbolow ye k'olu ka dagaw wili ka bɔ an da la o kulu a bɛ fɔ de ma OTAN. Qui a créé le désordre? Olu de ye tiɲɛni kɛ k'o tun labɛnnen don cogo min k'o labɛn ninnu bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ fereke k'a bɛɛ ɲami. N'a qu'à aller ramener le désordre. Olu minnu n'olu de y'a ɲami olu minnu y'a fereke o jamana kofɔlenw olu nana ka Libi ci labɛn min tun bɛ Libi Muammar Kadhafi tun bɛ fanga na waati min olu de ye o labɛn bɛɛ kari olu de y'o labɛn bɛɛ tiɲɛ ka na ni fereke ye Libi. O tuma olu minnu y'a tiɲɛ k'a fereke u k'a ɲɛnabɔ. C'est simple. Nin ye ko nɔgɔ ye awɔ. Mais il faut pas rigoler. A kana yɛlɛ dɛ nin tɛ yɛlɛ ko ye dɛ a kana nin kɛ yɛlɛ dɛ. Il faut pas rigoler. An kana nin kɛ yɛlɛ ye aw kana nin kɛ yɛlɛ ye koyi. C'est notre vie. Anw yɛrɛw ka sini anw ka jamana balotigiya an ka jamanaya o de kuma bɛ nin ko kan o de bɛ sen na. C'est l'Afrique qui est en danger. Farafina de bɛ kɔlɔlɔ la koyi kɔlɔlɔ t'an bɛ ka farafina de sɛgɛrɛ. C'est l'Afrique qui est en danger. Farafina de bɛ gɛlɛya la farafina yɛrɛ de bɛ maguan na farafina de bɛ cili sira fɛ
Les Nations Unies qui ont donné le quitus. diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyani u ka jɛrɛjɛ tɔnba minnu n'o ye sira di ninnu ma k'u bɛ se ka taa libi ci Sont responsables aussi. olu fana nɔ bɛ nin ko la Donc, o de la aucune armée africaine farafinna jamana tɛ yen n'u ka sɔrɔdasiw bɛ se ne peut aller détruire en Libye ka taa tiɲɛni kɛ libi minnu bɛ yen le terrorisme. n'olu ye papalikɛla juguw ye minnu bɛ t'u dagaw sigi m'u dala n'u ka mani halaki ani papale wale jugu ni jabo wale juguw ta ka m'u sɛgɛrɛw faso kɔnɔ minnu de b'o baara ninnu kɛ. Je ne dis pas le peuple libyen. ne kan tɛ libi jamanadenw ma dɛ ne tɛ ka olu kofɔ dɛ. Les populations libyennes, quelles que soient leurs origines, quelle que soit leur idéologie, peuvent dialoguer. libi jamanadenw a mana kɛ sugu o sugu ye u mana kɛ kabila o kabila ye u mana kɛ libi jamanaden sugu o sugu ye olu bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa olu yɛrɛ bɛ se ka bɛnko la koyi. Et trouver une solution. ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ libi gɛlɛya minnu bɛ yen u dala ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min. Mais là où le bas blesse, nin ko in a jigilatigɛ n'a a kɔlɔlɔw a gɛlɛya yɔrɔ min ye comment peut-on négocier ou dialoguer avec les intégristes? yala cogo di dansago walekɛbaw damatɛmɛ walekɛbaw minnu bɛ yen n'a ma k'u ta ye u tɛ kɛlɛ bila yala maa n'olu bɛ se ka kumaɲɔgɔnya sigi ka bɛnko la cogo di. Avec les fondamentalistes. dansago walew minnu ni maakaro gɛlɛn jugu n t'a wala n tɛ sɔn maa bɛ se ka kumaɲɔgɔnya sigi olu ye cogo di. C'est impossible. Il n'y a pas cogo si tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o tɛ se ka kɛ cogo si la de dialogue. kumaɲɔgɔnya tɛ yen. C'est là aujourd'hui. olu de bɛ bi C'est là qu'ils font le jeu en Libye. olu minnu bɛ kɛlɛ la olu minnu bɛ ka kɛlɛ daga sigi libi da la bi. Donc, il n'y a que l'OTAN o tuma nansara jamanaw ka tɔn ye n'o ye OTAN ye n ye min ɲɛfɔ aw ye sisan. qui a les moyens nécessaires fɛɛrɛ ni dabali minnu ka kan ka ninnu ka daga wuli ka bɔ libi a se n'a dabali n'a fɛɛrɛ bɛ OTAN dɔrɔn de bolo. comme ils l'ont fait pour faire partir Gaddafi pour i n'a fɔ u y'a kɛ cogo min ka Kadafi bɔ fanga na ka gɛn ka bɔ fanga na komi u y'a kɛ cogo min ka Kadafi fa. assassiner Gaddafi, aller assassiner aussi les terroristes là-bas. Là-bas, u ye Kadafi fa cogo min u bɛ se ka wuli ka taa o libi kelen na ka taa o yɔrɔ in na ye c'est là-bas. On tue un serpent ka taa u dagaw wuli k'u dagaw ci ka bɔ yen n'i b'a fɛ ka sa faga par la tête, mais pas par la queue. i t'a faga n'a a ku ye koyi i t'a ku tigɛ i b'a kunkolo de tigɛ. N'est-ce pas? Donc, si on veut résoudre le problème du Sahel, ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɔ cogo min tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana saheli jamana ninnu da la n'a u b'a fɛ ko gɛlɛya ninnu wuli bɛɛ si on veut résoudre les problèmes en Afrique ailleurs au sud du farafinna yan gɛlɛya minnu bɛ yan ani jamana minnu bɛ yen n'o bɛ farafinna il faut s'occuper de la jamana kɔnɔ o tuma u ka libi ko ɲɛnabɔ il faut tuer, n'est-ce pas, comment on appelle, le terroriste qui sont. o tuma papalikɛla jugu minnu bɛ yen fo ka taa olu faga k'u ka ko ban k'u ka dagaw de wuli Nous pourrons les accompagner. Nous, anw farafin jamanaw an bɛ se k'an jeniyɔrɔ kɛ o la an bɛ se k'u sɛnsɛn k'u dɛmɛ on va aller. an n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ça, c'est un problème, je crois, auquel vous ne pouvez pas chercher de midi à 14h de solution. Mon frère, ne hakili la k'a fɔ nin gɛlɛya minnu bɛ yen an kana muru mɛn basu kan na koyi ni tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɛ ka nin gɛlɛya nin wuli ka bɔ jamana kofɔlen ninnu da la nin de y'a fɛɛrɛ ye an kana ɲɔgɔn dagolo jaya ni kuma gansanw ye an b'a ye an balimaw kabini nin kuma in fɔra Idriss Déby fɛ don min nansara tɛ nin ko ninnu fɛ nin cogo la koyi farafin jamana o farafin jamana bɛ yen ni ka di i ye n'i t'a fɛ Faransi ani marabajugu ninnu kɛ i kɛlɛ nin kuma sugu man ka bɔ i da dɛ kabini don min nin kuma in bɔra Idriss Déby da farafinna hakilimaw ko nin y'a ka ko bannen ye nin ɲɔgɔnna de ye Gaddafi sɔrɔ Gaddafi kɛlɛkun Muammar Gaddafi kɔni a kɛlɛkun ye nin ɲɔgɔnna siw de ye don min na Modibo Keita ye Faransi gɛn ka bɔ an fa dugukolo kan fo ka taa a minɛ don min ka bɔ fanga na Faransi ye ko bɛɛ lajɛlen ni janfajugu bɛɛ lajɛlen tigɛ yɔrɔ Segu Ture kɔni n tɛ fo ka t'o sa don min a ma bɛn Faransi ma Général Musa Traoré a fana nana faamuya kɛ don min lajɛ min n'o kɛra François Mitterrand fɛ u ka dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Sommet de la Baule Général Musa Traoré de tun y'a fɔ Faransi ye ni marabajugu ninnu ye k'u bɛ ka bɛɛjɛ fanga bɛɛ diɲɛ fanga kuma min fɔ u yɛrɛ ko min ma ko démocratie k'o tɛ jagoya duloki ye maa bɛ duloki min kala k'a jagoya curu
mɔgɔ kana jagoya i ko k'e donfini ye ko a ti kɛ ten ko démocratie Faransi farafina bɛ démocratie dɔn bi tɛ ale tun y'a ka jamana tanu ni démocratie cogoya dɔ ye kabila o don fana u y'u ka wulujuguw bila Musa Tarawele fana nɔfɛ i n'a fɔ Idriss Déby yɛrɛ a fara fa cogo min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw farafina yɛrɛ jamanakuntigiw u ma fɛn min faamu ni diɲɛ don o don o de la hakilima dɔw ko minnu y'a faamu farafina yan n'o ye farafina kuntigiw ye o jamanakuntigi n'i ma taa Faransi ka daba d'a ma nanzara jamanaw ka daba d'a ma jamana ɲumanw bɛ yen koyi jamana ɲumanw bɛ yen hali ni jamana bɛɛ b'a ka nafa de ɲini k'a sabu kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teriya siraw ye n bɛ se ka misali kelen di aw ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a kalama don min na Faransi ye Mali kɛlɛ k'a ye a yɛrɛ kan hɔrɔnya k'a kana bɔ juru la n'o ye Faransi ka jɔnya juru ye hali diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyani minnu bɛ yen Mali tun kan ka fara o jamana ninnu kan Faransi ko bɛɛ lajɛlen kɛ Mali kana lakodɔn i n'a fɔ jamana kan hɔrɔnyalen jamana fɔlɔ min n'o sɔnna ka Mali lafasa o tun ye l'Allemagne jamana de ye tuma min na fanga tun bɛ Mali la Mali ni jamana minnu tun bɛ ɲɔgɔn bolo ko Mali tun sera a yɛrɛ kɔrɔ hali ni tuma dɔ la dun ka fa gɛlɛya tun b'an na nka maa tun tɛ ɲɛdɔnna kɛ Mali la o waati l'Allemagne jamana tun ni Mali ka dɛmɛ fanga tun ka bon tuma min na an ka sɔrɔlasiw tun bɛ kalan Irisi jamana fɛ tuma min na Mali yɛrɛ baarakɛ bondasow Mali tun bɛ dɛmɛ Chinois jamana fɛ waati y'a sɔrɔ hali ni Mali tun ye fantan jamana ye nka barika tun bɛ Mali la o y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw bɛ Mali la ɲɛmɔgɔ minnu u k'u faso Imam Modibo Keyita ale ka jamana marakan mɛn ko saya ka fisa malo ye o bi dun farafina jamanakuntigiw kan ka fɛn min faamu hali u kana sɔn ka sigi jamanakuntigiya la f'u ka sɔn fɛn fila in dɔ ma a fɔlɔfɔlɔ ye min ye u k'a ta Faransi ka daba d'a ma n'o kɛra u bɛ don fanga na ka bɔ fanga na ka sɔrɔ u ma kɔlɔlɔ sɔrɔ a filanan ye fɛn min ye n'i kɔni ko k'e b'i ka jamana fɛ k'e b'i ka jamana nafa de lafasa u bɛ faso juguw de ta k'u bila i la u ka wulujugu minnu bɛ yen i ye ɲuman kɛ juguman i ye juguman kɛ juguman e kɔni sa fo ka e gɛn ka bɔ fanga na hali ni e nin b'i la to o sira fɛ Idriss Déby ta de y'o ye nka min kɔnna Idriss Déby ɲɛ n'o ye Hissène Habré ye ale fana bɛ kaso la Sénégali jamana kan o tuma dɔ la Faransi marabajuguw de o fana gɛn ka bɔ fanga na nka a ye Tchad jamana kuntigi dɔ bila o la an kɔni tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ o la bi ka sabu kɛ an m'o ɲɛɲini nka min kɔnna Idriss Déby ɲɛ fanga na Tchad o ye Hissène Habré de ale fana k'a to fanga na a ye kuma min fɔ ni mɔgɔ bɛ se ka bisigiya ka fɔ ale fana gɛnna ka bɔ fanga na o kɔfɛ ka maa dɔ sigi n'o fana nana muruti sabu hali ni i sɔnna Faransi ye k'a ka kɛtaw fɔ i bɛna bɔ tiɲɛ kalama diɲɛ don o don f'i ka muruti de ba degunnen de bɛ kini kɛ Hissène Habré ye min fɔ nanzara jamanaw ye k'a fana to fanga na aw k'o lamɛn bani. Parfois je me pose la question. Tuma dɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka. Pourquoi? Munna? Le monde occidental. Nanzara jamanaw. De façon parfois choquante. Tuma dɔ la u b'a karaba yɛrɛ koyi f'i bɛ fati bɛn i ma. Veut imposer à tout le monde son. U b'a fɛ karaba k'a wajibiya bɛɛ lajɛlen kan. Nous sommes en droit de nous poser cette question. An kan ka an yɛrɛ ɲininka o ko la ten. Et vous êtes en droit de vous poser à vous-même cette question. Aw yɛrɛ minnu bɛ yen n'aw ye kunnafonilaselaw ye aw yɛrɛw bɛ se k'aw yɛrɛ ɲininka jamanaden tɔw farafinna jamanaden tɔw bɛ se k'u yɛrɛw ɲininka. Pourquoi vous nous dites ce qui est bon pour nous est bon pour vous? Munna aw nanzara jamanaw min bɛ bɛn aw ma min ka di aw rɔ aw bɛ o fɔ aw b'a fɛ a ka taa an ka jamanaw ka taa kuntilenna minnu kan min ka ɲi anw ma munna aw b'a fɛ k'o karaba k'o fɔ anw yɛrɛ ye k'o wajibiya an kan. Alors que toute l'histoire est là. K'a sɔrɔ anw ka kɔrɔlenw n'an ka tarikuw bɛ yan. L'Occident n'a jamais été un modèle de liberté et de démocratie. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ aw ka nanzara jamana ninnu a tɛ se ka kɛ misali ye hɔrɔnya kan hɔrɔnya ani bɛɛya ka jamana mara ni bɛɛ diɲɛ hakilinaw kuntilennaw ye aw tɛ misali ɲuman ye dɛ aw le yɔrɔbu jamanaw kɔni. Démocratie, soyons sérieux. An k'an yɛrɛ bonya. Vous nous avez toujours écrasés. Aw kɔni aw ma foyi kɛ kabili tuma jan fo ka se bi ma ka aw dungɔ k'aw tintin anw kan ka anw karaba kan an ka ko ban pewu ka yɛlɛ an kan koyi k'an furuki aw sago la. Grande histoire. Waati tɛmɛnen ninnu na. Depuis la traite des nègres. Kabini aw ye farafin kɛ jɔn ye k'u san k'u feere waati
k'u doni ka bɔ farafina ka taa n'u ye aw ka jamanaw kan. C'est entre 200 et 500 millions. Jamanaden minnu n'aw y'u sama farafinden minnu n'aw y'u ta ka taa n'u ye maa 200,000 fo ka se maa 500,000 o farafindenw aw de y'u ta ka taa n'u ye k'u t'olu kɛ jɔnw ye k'u bila aw ka diyagoya baaraw la. De déportés. K'u doni ka taa n'u ye. La colonisation qui a été une tragédie terrible. Aw de ma farafin jamanaw k'u don jɔnya juruw la a kɔlɔlɔ n'a jigilatigɛ a juguyara kojugu farafina. Pour l'Afrique. Farafina. Aujourd'hui, le néocolonialisme. Yan dun an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi aw nana maracogo jugu dabali kuraw fana tigɛ. Sous tous les rapports. An ni ɲɔgɔn cɛ sira bɛɛ fɛ aw tɛ foyi la yan fo k'aw se a n'aw ka dabali n'a ka tuɲɔni juguw bolo an kan. Pour nous exploiter. Aw kɔni bɛ anw ka jamanaw kɔnɔ de k'an bisi k'an tulu bɔ de. Sous tous les rapports. Na sira bɛɛ fɛ. Économie. Sɔrɔ. Culturel. Tongow la danbew la. Politique. Politiki dabali ni fɛɛrɛtigɛw jamanaw jɔli la nin bɛ a bɛɛ bɛ kɛ aw dongo de la. Diplomatique. Hali an ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɔgɔn sira taama aw b'an karaba de min ka d'aw ye an ka tɛmɛ o sira fɛ. Et vous prétendez O bɛɛ kɔfɛ aw ko que notre bonheur, anw ka hɛrɛ c'est ce que vous nous dites. Or, aw bɛ min fɔ anw ye ko de y'an ka hɛrɛ ye diyagoya ko an ka sɔn o ma. dans la pratique, K'a sɔrɔ a waleyali senfɛ vous avez toujours fait le contraire. aw ma o bɔ a sira fɛ fiyewu aw ma taa foyi sira fɛ fɔ ka nafa. Et vous, Aw franchement, tiɲɛ yɛrɛ la dans ce domaine, nin sira in kɔni kan nous n'avons pas à recevoir de leçons. walahi aw man kan k'a fɔ k'aw b'an bilasira ko aw bɛ sira aw b'an zɛnsɛn ni tiɲɛ ye k'a fɔ ko aw ka kan ka taasira ɲuman di aw ma. De ceux qui prétendent être démocrates, mais qui Aw minnu n'aw ko aw ye bɛɛ ye bɛɛ ka hakɛ ka matarafa aw minnu n'o kuma bɛ aw da. ne le sont pas de notre point de vue. Aw tɛ o ye anw kɔni ka hakilina t'a la aw man kan ka fɔ ko aw bɛ anw ladi ayi. En tout cas, par rapport à nous, ils n'ont jamais été démocrates. Aw kɔni aw nazaraw aw ma kɛ hakɛ sabatilibaw ye fiyewu don kelen da kelen aw ma kɛ bɛɛ ya matarafabaw ye. Et ils ne le sont pas. Aw tɛ o ye aw ma deli ka k'o ye wa aw yɛrɛ t'o ye koyi. Alors, laissez-nous O tuma a y'an to ye sa trouver an yɛrɛ ka dabali ni fɛɛrɛ ɲini an yɛrɛ ye toute liberté. an ka kan hɔrɔnyali la. Parce que soyez convaincus que nous Aw k'an ka limaniya de ye k'a fɔ a ye sɔn a ma ko i ka fɔ. aussi, nous aimons la liberté. Anw fana bɛ kan hɔrɔnyani fɛ an ka maaya kɛ ni hɔrɔnya ye ni bɛɛya ye u ka di anw farafinw ye. Nos peuples aiment la liberté. Anw ka jamanaw ka kɛ u ka k'u yɛrɛ ma kan hɔrɔn ye bɛɛ ka dama kaɲɛ hakɛ la o ka di anw ye. La démocratie. Bɛɛ fanga ka di anw yɛrɛ ye. Tout de l'être humain. O yɛrɛ ye hadamadenya yɛrɛ ye anw kɔni fɛ o ye hadamadenya tasira yɛrɛ de. Mais acceptez que nous avons notre histoire. Nous avons A ye sɔn k'a fɔ tarikiw bɛ anw na bɔyɔrɔ b'an na an ma bɔ sanfɛ ka cun dugu ma anw yɛrɛw ka hadamadenya tɛmɛsiraw bɛ yen. notre culture, nous avons nos problèmes. Anw yɛrɛw ka gɛlɛyaw bɛ yen min ye anw yɛrɛw ka gɛlɛya jɔnjɔnnenw ye o bɛ yen. Plutôt, aidez-nous. O tuma ni aw kɔnɔjɛlen don aw ka k'an dɛmɛ de. Puisque vous avez fait votre bonheur, votre fortune sur Komi aw ye aw yɛrɛw ka hɛrɛ ɲɛɲini aw yɛrɛw ye aw y'aw ka hɛrɛ ɲɛ sɔrɔ aw ye aw ka kan hɔrɔnyali ɲɛ sɔrɔ. notre dos durant des générations. A y'a to anw fana k'an ta ɲɛɲini n'an ka dabali n'an ka fɛɛrɛw ye. Aujourd'hui, au lieu de nous aider, vous faites. Yanni aw k'an dɛmɛ aw bɛ k'an ka jamanaw ci. Aw b'a dɔn nin jɔnni ka kuma ye Hissène Habré. O Hissène Habré in min n'o fagali ko kuma fɔra sisan n'o ye Idriss Déby ye. O Hissène Habré de gɛnna ka bɔ fanga na ka Idriss Déby in sigi o Idriss Déby in de ale de fagara fagacogo la fagacogo min an bɛna ɲɛɲini k'a la nka Idriss Déby in a fana y'a ka tiɲɛ fɔ koyi hali a ma mɛn o nazara kelen ninnu ka kunnafonilazilaw taara a sɔrɔ f'a fa dugukolo la f'a faso la u fa b'a la njamina u y'a ɲininka Idriss Déby yan'u k'a faga a ye min fɔ. 27 ans. Comment est-ce qu'on peut expliquer la longévité parce que cogo di a bɛ se ka faamu kolokolola fanga na nin cogo la. d'un certain nombre de chefs d'État africains, on voit qu'en France, il y a du dégagisme. K'a sɔrɔ nazara jamanaw kan olu jamana ninnu i bɛ na fanga na i bɛ gɛn ka bɔ fanga na i bɛ yɛrɛ ɲini ka bɔ fanga na. Voilà, vous êtes arrivé au pouvoir à l'âge qu'a Macron aujourd'hui. I sigira fanga ma Macron si cogoya la. Du Tchad, par exemple. Tchad. Il y a deux choses qu'il faut que s'explique cela. An balimaw Idriss Déby yan'a ka fatu nazara kunnafonilaselaw nana ɲininkali kɛ a ye jaabi min fɔ a ko nin ko in bɛ se ka ɲɛfɔ ni hakilina damadama ye.
Arrivé au pouvoir à 38 ans, ni fanga ta san bisaba ni san shegin de ne nana fanga na. peut-être ça donne aussi... Mais Macron, ça peut au pouvoir là maintenant. Ijo. Macron fana nana. Ijo. Attendez, c'est pas que c'est mauvais. Peut-être que c'est mauvais. Cette longévité Abise ka ke ne meli mingira fanga na kojugu do. Nga abise ka nyefo. expliquée par cela. Et de deux, parce que je ne suis pas un homme, je pense que, je vais vous dire très honnêtement, je ne suis pas un homme heureux. Mba fe ka nkono nje yawo aho kila ka foko ne ma wasale ni nyere wa. Ne ma ni lafiyale ni wa. Ne ni sodialen do nyere ka wa hadamadinya na wa. Et je n'ai jamais été un homme heureux. Ne bada kudai ne madeli ka ke mogo ye mogo mi. Mogo min wasara na yere mogo min kera mani lafiyale ne madeli ka ko ye fiyo. Je ne suis pas un homme heureux. Ne te mogo ni lafiyale nye ne te mogo ni sodiale nye nga mayala koy. Je n'ai jamais été un homme heureux parce que Bada ne madeli ka ke mogo wasale ye mogo ni sodiale ye nga hadamadinya la sabu. je n'ai pas eu une jeunesse comme tout le monde a eu Ne ka dimsiniya ma ke inafo bebe dimsiniya ke cogo mi. sa jeunesse. Je n'ai pas eu Ni mo soro. ma jeunesse dans la guerre. Ne ye nga dimsiniya ni nga funankɛya bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛdenya de la. Au sortir de la guerre, N'an bɔra kɛlɛ la waati min j'ai eu cette responsabilité. nin jɔyɔrɔ dira ne ma kɛlɛ bannen kɔfɛ. J'aurais souhaité moi-même Ne yɛrɛ tun bɛ fɛn min fɛ ne tun bɛna fɛn min kanu min tun ka di ne yɛrɛ yɔrɔ dɛ. en 2002 San 2000 ani san 2 m'arrêter. ne tun b'a fɛ k'an J'avais jɔ. promis en son temps Ne tun ye layidu ta a waati second mandat, hein. n ka fanga tako 2nan na ne tun ye layidu dɔw ta. C'est-à-dire en 2006, K'a fɔ san 2000 ni san 6 je devrais céder en fait ne tun ka kan ka fanga labila maa wɛrɛ ye. Il y a 10 ans. au suivant. A ka fanga di maa wɛrɛ ma kɔni. La guerre a éclaté. Kɛlɛ cunna an kan kɛlɛ binna an kan. Le mercenaire avait attaqué une domaine ici la ville. Minnu bɛ wari minɛ ka bin wali jamanaw kan wali jamana cilaw nana bin jamana kan. Le pays était en guerre. Jamana tun bɛ kɛlɛ la a waati. Vous comprenez? Yala aw y'a faamu wa? A bɛ ka nin kuma de fɔ nazaraw ka kunnafoni laselaw ye. O de la k'a fɔ anw ye kunnafoni laselaw ye an fasow kɔnɔ ko an ka faamaw tɛ sɔn an ka sigi an ka tiga wɔrɔ. An kana tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ. An ka tiga bɛɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ɲɛna. I ye jamanakuntigi ye kunnafoni lasela kan ka ɲininka jamana lahalaya la. O bɛɛ n'i ma o ma bɛn i ma o. A ye ni nɔgɔ kuma fɔ a mi ni nɔgɔ kuma fɔ a kan ka k'i ma wajibi de ye sabu a kunba n'a kamanagan n'a kɔnɔgan bɛ jamanadenw de la nka n'i ye nin kuma sugu fɔ anw ka faamaw ma a bɛ kɛ i n'a fɔ ye si n'a bɔ de tobi k'a d'u ma n'u bɛ se ka e kɔni ne Jose Traore cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw min b'a to a ka di ne ye ka aw baro sabu aw hɔrɔnya de ka di aw ye danbe de ka di aw ye jamana kanu de ka di aw ye aw faso ka di aw ye ala ko ka di aw ye aw ko n don dama na n b'o fɛ ni sanu ni wari ye mɔgɔ caman bɛ yen n'u sigira fanga na ne b'a fɛ ka baara kɛ cogo min o ye aw yɛrɛ bi sigi aw bɛ kɔnɔguwan ni haminako minnu kɛ ka jamanakuntigiw jamana kolatigɛ bɛ maa minnu bolo u ka tiɲɛ fɔ ten sa dɛ u ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye ɲininkali minnu b'a to jamanadenw bɛ bɔ kunpan na n'i y'o ɲininkali kɛ ko e bɛ n ka fanga jugu de la a ka nazara kunnafonilaselaw mɛnba nin u bɛ ka an ka jamanakuntigiw ɲininka ɲininkali cogo min na nka ni anw y'a kɛ o cogo la foyi tɛna f'u fɛ ko nin ye an jugu de ye nin fara bɛ an juguw kan Idriss Déby ani nazarakaw nazara kunnafonilaselaw ye kuma min fɔ bisimila basila. En 2016, il Attendez s'il vous plaît. 2016 a ye n kɔnɔ Comme a ye n j'ai kɔnɔ dit dans la politique africaine, i n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min farafinna yɛrɛ ka jamanaya baaraw senfɛ la France intervient souvent. Faransi tuma dɔ la Faransi b'i kara kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ de Faransi b'i nin don a la Et je le dis haut et fort, wa n b'a fɔ piyan n b'a fɔ panparan la France a intervenu. Faransi y'i sen don anw ka ko in na k'i da don a la Je dis bien, je n'ai pas demandé, ne m'a ɲini dɛ n b'a fɔ aw ye ne m'a ɲini dɛ si je ne le fais pas, nin y'a fɔ n t'a kɛ de changer la constitution. ko n t'a fɛ ka jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun o sariya kolo ko n t'a fɛ ka yɛlɛma don a la Pour l'histoire, k'a kɛ seere ye don nata ninnu na Bongo n'est pas là. bongo tɛ yan bi n'o ye gabɔn jamana ɲɛmɔgɔ ye a fatura Bongo père, n kan bɛ bongo min bɛ fanga na o tɛ dɛ a fa n'o ye Umaru Bongo ye il est à Paris. a kɛra Faransi fa b'a la Paris aw yɛrɛ ka fa b'a la ye J'ai récusé. a fɔra n ye yen Faransi fɛ n ye n ban Et je n'ai pas fait la campagne. ne ma mankutu kɛ ko n bɛ fanga ɲini dɛ ne tun b'a fɛ ka bɔ fanga na a waati Je voulais dire, c'est la France qui vous a poussé à continuer? Faransi de ye wajibiya ka to fanga na wa C'est toujours la France qui fait et c'est toujours la France qui critique. Et c'est Faransi de b'a ko bɛɛ ɲaami
Fransi de b'a bɛɛ kɛ, Fransi de b'a bɛɛ fɔ, Fransi kelen de bɛ tila k'i jalaki. La France qui est derrière. Fransi de bɛ nin ko bɛɛ kɔfɛ. An ka gɛlɛya ninnu Fransi de b'a bɛɛ ju la. Je vais vous dire, N bɛna fɔ ye, n bɛna fɔ ye. d'abord, A y'i lamɛn. A y'i lamɛn. finir. A y'i lamɛn ka tila. Quand, comment on appelle, ils appellent le constitutionnaliste qui est venu ici. Mɔgɔ minnu nana, u ye aw ka jamana Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ye maa minnu bila ka na k'o bɛ jamana sigikan a n'a dantigɛli sariya kolow ɲɛdɔn. Je ne connais même pas son nom. N tɛ cɛ tɔgɔ yɛrɛ dɔn. Je ne connais même pas son nom. N t'a tɔgɔ dɔn. Moi, j'ai refusé. Ne ye n ban ko n t'a yɛlɛma. Ils ont passé par leur arcane, puisque l'Afrique. U ka jɔnw bɛ yɔrɔ min a ye kuma in fɔ a ma fɔ ten u ka sabu juguw bɛ yɔrɔ min sabu u ka bololamɔgɔw bɛ farafinna fan bɛɛ. Pour la France, il n'y a rien de, comment on appelle, de caché. Faransi ka sabu jugu minnu bɛ yen C'est entre ses mains, farafinna yɛrɛ bɛɛ bɛ Faransi tɛgɛ kɔnɔ de. passé par les uns et les autres. U tɛmɛna tɛmɛyɔrɔw la Changer la constitution. ka an ka jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun k'a yɛlɛma. Et donc, ce que vous Ce n'est dites pas clairement, Déby qui a changé. Ne debi ma jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun ne ma yɛlɛma dɛ. ce que vous dites clairement, c'est que c'est Paris qui vous a E bɛ k'a fɔ ko Faransi faba de ye forcé la main i pour bolo rester au tɔnɔmi pouvoir. J'ai dit, k'a kɛ i ka to fanga na n y'a fɔ. j'ai dit, Nyafo. En tant que soldat, j'ai Ne tun ye kɛlɛcɛ ye ne ma sɔn fiyewu en son temps, a waati le pouvoir en 2006. ko n tun b'a fɛ ka fanga bila san 2000 ni san 6. Il y a deux choses Fɛn fila bɛ yen qui ont intervenu. minnu donna nin La ko la guerre, évidemment, min kɛlɛ min binna an ka jamana kan c'est la France. ani Faransi. Qui vous a dit de continuer. Bien sûr. Faransi de y'a fɔ k'i ka tɛmɛ fanga fɛ a y'o kɛ. Mais aujourd'hui, N'a fɔra bi dun sont ceux-là même qui ont olu kelenw de bɛ yen n'o ye Faransi jamana kelen ye. changé la constitution qui me critiquent. minnu ye wajibiya jamana in Tchad wajibiya ka dantigɛli in sigi kan sariya sun sariya kolow k'u yɛlɛma olu de bɛ ka ne jalaki. Et là, aujourd'hui, Et aujourd'hui, Bi min ye bi ye encore, pour autant, o n'a ta bɛɛ je pense que ne hakili miiri la. il fallait aussi voir que la guerre au Tchad s'est arrêtée en Tchad kɛlɛ o bɔ jɔra 2008, 2008 mai 2008. mai 2008 Les armes sont définitivement tues marifaw cili jɔra en mai 2008. mai 2008 Mai 2008. mai 2008 Maintenant, sisan sa il y a des questions de principe. taasiraw ni danbew bɛ yen hɔrɔnya ledukanw bɛ yen Certes, tiɲɛ don que la durée furancɛ min bolila o la dans ces fonctions-là o baara nin na n'est jamais une bonne chose. bɛn kɛra kan ka fɔ ni mɛnna fanga na o tɛ kuma ɲuman ye fiyewu. Mais non plus aussi, il ne faut pas laisser le pays dans un désordre. mɔgɔ tɛ se ka jamana fana to tiɲɛnikɛlaw bolo u k'u sago sɔrɔ faso kɔnɔ. Allahu akbar. I ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ma Idris Debi ka kuma mɛn nin de b'an ka jamana ninnu kɔnɔ. min ye Idris Debi furumuso yɛrɛ ye ale ye sariya dɔnna ye a bɛ politiki ko kalama n'o tɔgɔ ye ko Fatima Arayi Mɔnɔ Habere ale fana ye fɛn caman fɔ. Quand on occupe un territoire là, c'est quoi? n'i ye wali jamana minɛ On occupe aussi, on pille ses mérites. n'i ye wali jamana minɛ na fɛn o fɛn ye tɔnɔmafɛn ni nafasɔrɔ fɛn ye a bɛɛ bɛ suɲɛ. Richesse minière. U ka Donc dugu Hissène Habré, il a symbolisé ça. Hissène Habré a ye o kɛlɛ de ye jujɔn. Deuxièmement, Hissène Habré aussi a refusé Hissène Habré banna fɛn min fana ma de céder à vil prix son pétrole. taji min bɛ Hissène Habré ka dugukolo a faso dugukolo jukɔrɔ a ka feere cogo jugu la feereba jugu ma i baw ma. Quand Elf Aquitaine a voulu prendre le tuma min na Elf n'o ye Faransi ka taji feere yɔrɔ ye pétrole tchadien, u tun b'a fɛ ka Tchad taji minɛ a ka feerew ma feere cogo jugu la. n'importe quel prix, Hissène Habré a dit. sɔngɔ jugu bɛɛ lajɛlen na Hissène Habré ko ayi dɛ. Donc ça là, o de ye c'est ça ce qu'il symbolise. Aujourd'hui, attendez, Hissène Habré a ka wuli ka dɔ o de y'a misali ye. C'est mérité. et paye c'est un symbole. Alors, nin ye a ye nin minnu kɛra o kɔlɔlɔ de genge n'a da la. ça veut dire quoi ça? o bɛ mun jira dɔrɔn Ça pose le problème de leadership. ɲɛmɔgɔya sama-samali Ok? Ya, Ça mais- pose un problème de leadership. ɲɛmɔgɔya ɲuman o kɔnɔguwan n'o ɲinini dɛ. C'est-à-dire un leadership qui symbolise. Tant que tu n'es ɲɛmɔgɔya ɲuman min bi jɔ i ka jamana nafolo makarani na o ti bɛn maaw ma dɛ. pas mort, tu déranges. ni e kɔni ma sa kɔni e kɔni bɛ maaw degun dɛ. Parce qu'on a
peur. mɔgɔw bɛ siran ɲɛ Peur que tes idées soient diffusées. mɔgɔw bɛ siran ɲɛ maraba jugu ni jamana juguw bɛ siran ɲɛ i ka hakilinata kana cɛrin fiyewu On a peur que tu produis d'autres Hissène Habré. a bɛ gɛlɛya u t'a fɛ maraba jugu ninnu ani jamana yɛrɛ a nafolo ntarakiliba jugu ninnu t'a fɛ e ka i ɲɔgɔnna siw ka caya Ok. Donc, Ah. qu'est-ce que ça veut dire? o bɛ min jira dɔrɔn Il faut casser d'abord l'image. C'est pour ça fo ka Hissène Habré mankutu de tiɲɛ fɔlɔ qu'on a cette grande opération médiatique de lynchage. o de kɛlen don faransi jamana kuntigiw fɛ u kɛn bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ ka Hissène Habré mankutu tiɲɛ Médiatique pour casser sa personne. Donc, u b'a fɛ k'a yɛrɛ bakun k'a fari faga k'a diinɛ tiɲɛ une image en disant k'a mankutu tiɲɛ k'a fɔ a b'a don ta a b'a bɔ tan n'est-ce pas? Donc, ça veut dire que o bɛ min jira dɔrɔn le leadership est très important. jamana ɲɛmɔgɔya ɲuman diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen mago b'o la Aujourd'hui, an bɛ don min na i vous ko fɔ voyez la France-Afrique quand elle agit dans nos pays, elle i élimine. y'a ye k'a fɔ u ka jamana u kɛn bɛ ka tɔn min sigi ko farafinna ni faransi ka lajɛ a dabɔkun tɛ foyi ye Les leaders. ka Elle ɲɛmɔgɔw mankutu tiɲɛ n'élimine pas ses collaborateurs. yala aw ko ko aw fara ɲɔgɔn ka tɔn dilan yala o tɔn dabɔkun ye farafinna kuntigiw kolatigɛlaw mankutu tiɲɛni de ye wa Quand on a éliminé Sankara, tuma min na u ye sankara fa on a éliminé Lumba, on n'a pas éliminé u ye lumba fagali min kɛ les autres. Parce que pourquoi? C'est les leaders qui... fɛn min nazara a bɛ mankutu de tiɲɛ ni ŋana b'i bolo ŋana min bi jɔ ka faso makaran u bɛ dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'o ka ko ban pewu C'est celui qui guide. Vous avez jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman min bɛ jamanadenw bilasirali cogo ɲuman na ko k'u ye kalanminɛ ye u bɛ ko bɛɛ lajɛlen janfajugu bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka ko bɛ se ka ban cogo min un troupeau de moutons et yala o ni sagakulu bɛ ɲɔgɔn fɛ o un berger. Vous croyez yala bagangwɛnna u ka jɔda ye jumɛn ye que les moutons peuvent aller sur yala o baganw dama sagakulu dama bɛ se ka sira ɲuman bɔ wa une route, arriver à destination? ka sira bɔ u kan ka taa yɔrɔ min k'u taa yɔrɔw lasɔrɔ ni kana ye wa Sans le berger? ni bagangwɛnna tɛ yen wa o tɛ se ka kɛ Donc quand on a un berger ni bagangwɛnna ɲuman sɔrɔla qui ne va pas sur notre route de la France-Afrique, n'o tɛ faransi kɔni kuntilenna kɛ ka faransi ka hakɛw matarafa k'a ta faransi ka dabada ma ben on le démolit. u b'o da kolon ci k'o filenkolon ci Comme ça maintenant, qu'est-ce qu'on fait? o kɔfɛ sa u bɛ mun kɛ On va choisir un autre profil u bɛ taa maa wɛrɛ sugandi k'o sigi de leader France-africain ka taa ɲɛmɔgɔ dɔw sigi k'o ye faransi ni farafin jamanaw ka tɔn lajɛbaga dɔ ye setigi jamana o jamana bɛ yen n'olu sen bɛ libi ko in na D'une manière ou d'une autre, a mana bɔ sira o sira fɛ chacun a son agenda bɛɛ lajɛlen bɛ na n'i ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ni ŋaniyaw de don lié à des intérêts économiques. bɛɛ nakun ye n ka sɔrɔta n ka sɔrɔ ɲiniw de ye La Libye est un pays riche. libi ye jamana min ye jamana nafa sɔrɔ yɔrɔba ye nafoloba de bɛ libi tɛ fanda jamana ye qui fait 1,8 million barils par jour de pétrole. libi bɛ petroli bari miliyɔn kelen ni petroli barigon ba 600 libi b'o de bɔ tile o tile D'ailleurs, ce qui a été la cause première o yɛrɛ de ye dalu fɔlɔfɔlɔ ye pour liquider Gaddafi, c'est ça ka kadafi faga en fait. o de don La dernière fois où vous étiez sur mon plateau à Paris, au Forum de la Paix, vous avez évoqué siɲɛ fɔlɔ min ne ni ye barosigi kɛ pari ni ye ale foka de ye ale fana tun taara Hissène Habré ɲininkali kɛ le fait que les grandes puissances disent min y'a to setigi jamana baw aux États pour combattre le terrorisme. u k'u bɛ nafolo minnu bɔ ka papalikɛlaw kɛlɛ Vous disiez que rien n'avait été débloqué. e ko ko dɔrɔmɛ kelen pigini ma di e ma Je n'ai rien vu, je sais que ne ma foyi sɔrɔ wa n b'a dɔn le Tchad qui entretient ses soldats, Tchad de i yɛrɛ jɔlen don n'a ka kɛlɛcɛw ye jusqu'à là, Faut dans que le c'est cadre bien. bilatéral, jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛna kɔni l'Union européenne a donné yɔrɔbu jamana ye min di quelques matériels au Tchad. a ye kɛlɛmina damadama di Tchad ma Dans le cadre bilatéral, l'Allemagne a donné ni aliman jamana ye olu fana ye quelques matériels à l'armée tchadienne. kɛlɛkɛminan dɔw di Tchad sɔrɔlasiw ma Les États-Unis, min ye lamɛrikɛn jamanaw ye plein de matériels o fana ye kɛlɛminan dɔw di an ma aussi. Au fond. La France a donné quelques min ye faransiw fana ye matériels. Et kɛlɛkɛminan la dɔw di formation aussi. ani Les k'an États-Unis dege baara la min ye lamɛrikɛnw ye aussi forment nos unités. olu fana b'an ka kɛlɛcɛw labɛn Mais pas d'argent, pas les sommes que l'on entend. wari tɛ di ma nafoloko kuma min bɛ fɔ pigini tɛ di Non. ayi Monsieur le Président, jamanakuntigi la plupart des pays francophones farafin jamanaw caman bɛ yen minnu bɛ nazarakan fɔ
célèbrent cette année leur 60e anniversaire olu bɛɛ lajɛlen u bɛ u ka jamana kan hɔrɔnyali san 60 u b'o ɲɛnamayali la d'accession à l'indépendance. u ka kuntigiya la 60 ans déjà. san 60 kɔfɛ Ah, si vous deviez faire un bilan, n'a y'a sɔrɔ ko a fɔra k'e ka ɲɛfɔli kɛ sɔrɔ minnu kɛra wala sɔrɔbaliya minnu kɛra vous qui avez vécu cette période, e min ni nin waati kɛra ɲɛna que diriez-vous? e bɛ mun de fɔ Beaucoup d'années de guerre, san caman kɛlɛ les pays occupés par le Nord, jamana min saheli minɛlen don partis par la Libye, libi fɛ la naissance de multitudes u kana wolo fɛn camanw na de rébellions banbanciw jamana borotolaw dans le pays, pour Qu'on ne a dit, pas ɛɛ dire que couronné n t'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen nana kuncɛ ni fɛn min ye pendant 8 années san 8 kɔnɔ d'une dictature tragique, diyagoya fanga karabali que le monde n'ait jamais connue. ni diɲɛ ma sɔn a ma fiyewu Parce que vous En dites, on dit que vous 1980. appartenez à cette dictature, monsieur le e yɛrɛ fana ye o diyagoya fanga maraba dɔ ye o jamanakuntigi Président. Si vous pensez à la dictature de Hissène Oui, Habré, vous je- êtes... ne miiri la k'a fɔ isanabere kɛra ni maraba jugu kɛbaa ye n ko n fana y'a fangatigi dɔ ye ici à l'intérieur. Je suis un soldat, ne ye kɛlɛcɛ de ye j'ai choisi le camp de Habré ne tun farala isanabere kan pour la simple raison que les autres tendances politiques ka sabu kɛ bolofara tɔ minnu bɛ yen n'o ye politiki bolofara tɔw ye étaient avec l'occupant. olu tun ni an ka jamana tun minɛlen don minnu fɛ olu tun y'o maa dɔ ye La Libye qui occupait une partie de nabi tun kɛn bɛ ka Tchad jamana dɔ yɔrɔ dɔw minɛ un soldat de formation. Je ne ne ye ne degera sɔrɔsi baara de ye n tɛ se peux ka pas être avec des gens qui n tɛ se ka fara mɔgɔw kan maa minnu sont complices minnu ye janfa jugu seribaw ye faso kɔnɔ avec Ah, un non. pays qui occupe une partie de minnu kɛn bɛ k'an ka jamana yɔrɔ dɔw minɛ ça qui m'a o de y'a to choisi. ne de ye suganlili kɛ Quand j'avais tuma min na ne bɛ nécessaire n y'a jate minɛ k'a dɔn fa k'a ni kɛli ka kan que le temps était venu, ko jamana mara coronnen don c'est dire les vérités, fo tiɲɛ ka fɔ tiɲɛna j'ai pris ma décision ne ye n ka kan ka min kɛ n y'o kɛ et je suis parti. n taara Par la grande porte. bɔda b'a fɛ awɔ Vous êtes là depuis 30 ans. Donc vous bɛɛ êtes bɛ yan kabili san 30 aussi comptable. ni ko min kɛra ko minnu kɛra a kɛbaw olu ka jalaki De ce bilan, avez-vous le sentiment d'avoir réussi ce que vous... yala e miiri la k'a fɔ i ye ɲɛsɔrɔli Il kɛ appartient aux Tchadiens, aux Israéliens, ni hakili la k'a fɔ min ye Tchad jamanadenw ye ani tariku fasirikɛbaw ye en fait, disons, de faire la part de la chose. olu de ka kan ka nin kungo ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na Alain Foucault. ale fɔ ka 1990, quand je suis arrivé ici, ni sigira fanga na 1900 san 1990 il n'y avait que 12 médecins au Tchad. Tchad jamana bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ furakɛli kɛ o maa tan de tun bɛ yan Moins de 20 magistrats. sariya dɔnbaga tun tɛ mɔgɔ mugan bɔ Une seule université qui a une capacité de 600. an ye kalanso jɔ kalanso min mɔgɔ 600 de bɛ bɔ a kɔnɔ n'o ye ɲɛdɔnbagaw ye Étudiants au Tchad. awɔ Tchad yan kɔni Aujourd'hui, nous avons plus d'une vingtaine d'instituts supérieurs. an bɛ don min na i n'a ka fɔ bi kalanbondaso minnu bɛ yen n'o ye koɲini ni kodɔn kalanbondasow ye Et universités. o kalanbondasow ka ca kosɛbɛ o bɛ ɲini ka ca ni 20 ye Les bacheliers se forment ici à l'intérieur. an ka Tchad jamana kalan fori minnu bɛ yen n'o ye kilasi fɔlɔ ye ka se kilasi 10 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ dege anw fɛ yan Et le corps professoral, c'est un corps professoral tchadien que nous. minnu bɛ yen n'olu ye dege karamɔgɔ ye a bɛɛ ye an ka jamanadenw dege karamɔgɔw de ye Ça, c'est sur le plan social, je dis. hadamadenya dilasiraw de y'o ye Sur le plan santé, kɛnɛya sira kan il n'y a que peut-être le seul hôpital d'Indjamena qui était un hôpital, an bɛ na fanga na don min n jamana dɔgɔtɔrɔso kelen pe de tun bɛ yen je dirais, hôpital fréquentable. minnu ni maa bɛ se ka taa i yɛrɛ furakɛ ni hakilila bɛ tigɛ k'a fɔ i bɛ furakɛ ka ɲɛ 23 bi 23 de bɛ yen provinces, dans chacune des 23 provinces, nous avons construit des hôpitaux maradugu 23 min bɛ yen an ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na modernes, équipés. o ye dɔgɔtɔrɔso kɔdan dɔgɔtɔrɔsow ye dɔgɔtɔrɔya baaraw bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso minnu kɔnɔ a minɛn bɛ nin bɛɛ kɔnɔ Vous vous Et soignez, nous avons vous soignez formé, dans ces hôpitaux nous avons maintenant formé des médecins, anw ye dɔgɔtɔrɔw kalan tous azimuts. fan bɛɛ lajɛlen fɛ Alors, Monsieur le Président, vous êtes aux affaires depuis 30 ans. e bɛ fanga na a bɛɛ san 30 bɔ bi On voit un peu partout, notamment dans les pays francophones d'Afrique, k'a ye k'a fɔ faransi jamana ye farafin jamana minnu mara tripatouiller la Constitution. olu bɛ fanga
sariya jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun fereke ka k'u dongo ye pour faire un troisième, un quatrième a bɛ se ka mɛn fanga na cogo min tako saba ni tako naani etc. Personne ne veut laisser le pouvoir. mɔgɔ si t'a fɛ ka fanga bila Alors que tout le monde parle de rajeunissement de la classe bɛɛ dun ko k'u ka fanga la kuraya politique, alors que tout le monde parle de faire participer les jeunes, bɛɛ miiri la bɛɛ b'a fɔ ka denmisɛnninw don da don jamana maracogo la k'u dun jamana fanga na vous faites monter l'âge de la candidature aw bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ ninnu aw bɛ ka dɔ fara a si birintilen maa minnu si birintilen don k'olu to fanga na à la présidentielle à 45 ans. jamana kuntigiya la san 40 san 5 Est-ce une façon d'écarter un certain nombre de vos yala a dabɔkun ye ka maa dɔw sen bɔ a la wa futurs adversaires? minnu bɛ k'aw Vous faden avoir une volonté de vous présenter l'année prochaine? yala e bɛna a ɲini i yɛrɛ ka sigi fanga na tuguni wa Moi, je suis particulier. Hein. ne ye n damamaa ye koyi Il faut me voir comme je le dis. aw kan ka Je ne me ne mêle pas dans o ye ce cogo la ne tɛ n da don ni fɛn sugu ninnu Oui, mais ça ne vous choque pas que l'on soit candidat à 40? yala a tɛ gɛlɛya i ma ne b'a fɛ k'i kan bɔ fanga nɔfɛ f'i ka san 40 san 5 sɔrɔ 5 ans seulement, que quelqu'un ne puisse pas y être. Par exemple, Macron, en France, n'aurait Macron, pas été président France, s'il y avait cette ale disposition tun tɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye n'a y'a sɔrɔ ni fɛɛrɛ tun tigɛlen don faransi constitutionnelle. Je n'ai pas posé la question aux Tchadiens qui se sont réunis à N'Djamena ici. i bɛ se ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin cadiɲɛw ma minnu ye farala ɲɔgɔn kan ka a kuma fɔ yan 2 semaines. a tɛ semaine fila Ce bɔ travail. Je n'ai pas posé la question. ne ma n yɛrɛ ɲininka la koyi Moi, j'ai pris le pouvoir, j'avais 38 ans. ne ye fanga ta tuma min na ne tun bɛ san 30 ni san 8 de la Absolument. tiɲɛ don Donc vous devriez plutôt encourager o de ye sabu kan ka to i kan ka to denmisɛnw ka gɛrɛ fanga na que l'on baisse un peu cet âge-là, non? ka siw lajigin La démocratie, c'est celle-là aussi. démocratie D'avoir o fana la de ye majorité. quoi ni jama fanba ye min fɔ ta bɛ kɛ o sira de kan Président, vous allez rempiler. yala i bɛna bɔ fanga nɔfɛ tuguni Je ne sais pas. n t'a dɔn Ça ressemble à une réponse qu'on entend de beaucoup de chefs d'État an bɛ nin mɛn farafinna jamanakuntigiw caman da la qui finalement sont candidats. o kɔfɛ olu laban bɛ sigi fanga na tuguni Je ne me porte pas candidat, moi. ne tɛ n yɛrɛ kan bɔ fanga nɔfɛ ne J'appartiens à un parti politique. politikitɔnw de bɛ se k'a fɔ minnu b'u kan bɔ fanga nɔfɛ bɛɛ b'i ka cɛbɔ kɛ Parti politique qui désigne son candidat. bɛɛ b'i ka cɛbɔ sugandi Mais bon, il y a des hommes forts o tuma setigiw bɛ yen qui influent dessus. i jɔ i jɔ i jɔ Évidemment, si je ne veux pas, je dirais je ne veux pas. ni ne tun t'a fɛ n b'a f'i ye n t'a fɛ awɔ Par exemple. Mais nka la désignation, ce n'est pas moi. ne ma n yɛrɛ sugandi ko ne tɛna n yɛrɛ sugandi Et vous avez envie de vous reposer après yala e t'a fɛ k'i la fiɲɛ bɔ wa temps, non? ayi Puisque cette fois-ci, vous n'êtes pas Je ne vous bousculé ai, par je ne vous ai quelqu'un. pas dit que je suis fatigué. n m'a fɔ i ye k'a fɔ n sɛgɛnnen don koyi Mais tu ne sais pas, je ne te dirai pas ce que je pense. n tɛna f'i ye hakilina ye min ye n tɛn'o f'i ye fiyewu J'aurais bien voulu. Vous Vous m'avez avez compris. réussi, je m'étais dit, je vais avoir la chance. ne tun hakili la k'a fɔ n bɛna garijɛgɛ Non, sɔrɔ pas pour le moment. ayi sisan kɔni n t'o En fɔ tout i cas, ye merci, Monsieur le Président, de I ni nous ce avoir reçus. De i nous y'an avoir bisimila reçus. Merci à vous aussi. i yɛrɛ fana ni ce Vous m'avez trop taquiné. i ye n sɛgɛ kuma na kosɛbɛ aa kabako an balimaw an bɛna Cad jamana kuntigi ala ka hinɛ a la a ye kuma laban minnu fɔ a ka jamanadenw ye kunnafoni lasilaw ka ɲininkali don kɛnɛ kan an bɛna bi ta in bila yan n'o kuma labanw ye basila bisimila J'ai consacré toute ma jeunesse ne ye n ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ jamana ko in de la pour ce pays-là. jamana in ye Vous êtes jeunes, vous ne savez pas qu'est-ce que nous avons fait denmisɛnninw t'a dɔn an ye min kɛ pour que nous arrivions à la situation actuelle. jamana in bɛ dakun min kan an y'an yɛrɛ sɔrɔ yan cogo di Je n'ai pas connu une vie de jeunesse. ne ma denmisɛnniya diya bɔ koyi ne Idriss Déby ne ma denmisɛnniya diya bɔ Dans ma vie, ne ka adamadenya na je n'ai connu que des problèmes. kabini ne ye ko dɔn fo ka se bi ma ne ma foyi ye fo gɛlɛyaw Des guerres. kɛlɛ Je n'ai vu que du sang. ne ma foyi ye fo n'a kɛra Des joli ye jeunes mourir, des jeunes tchadiens ni mourir y'a ye k'a fɔ Cad denmisɛnninw ni bɛ ka halaki k'u ni halaki devant. ni y'a foyi ye fo marifa Donc, je disais que je suis un être humain. ne bɛ min fɔ aw ye ne tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ne ye hadamaden de ye Je ne suis pas dans mes 30 ans. 30 ne ans tɛ san 30 ne tɛ san 30 la bi o ne tɛ funankɛni ye tuguni ou 40 ans. Ou ne 50 tɛ san 40 ye tuguni ans. ayi J'ai dépassé cela. ne si tɛmɛna nin bɛɛ kan Du haut de mes 65 ans, ne bɛ san 60 ani san 5 de la j'aurais bien souhaité, a tun ka di ne ye ne tun b'a kanu j'aurais bien sûr bien souhaité ne tun b'a fɛ ne y'a dan ne ma ne tun bɛ fɛn me min kanu retirer et me reposer. k'an sen bɔ jamanakuntigiya la k'an lafiɲɛ bɔ Si vous, Tchadiens, vous êtes capables ni aw Cadi jamanadenw n'a y'a sɔrɔ ko aw tun sera demain, sini ce n'est
pas vous affronter entre vous, aw ka fadenya mais la haine, kɛlɛ jugu dabila ka bɛnzɛngoniyaw ka juguya kisɛ bilenw dabila aw ni ɲɔgɔn cɛ ou de ne pas vous entretenir. La ani campagne wala n'aw tun bɛn'a kan aw kana ɲɔgɔn fa aw kana a yɛrɛ dama aw kana ɲɔgɔn fa présidentielle de 2016 a démontré san 2000 ani san 16 jamanakuntigi ye sigi min kɛra a y'o de yira o la division du pays net, ka jamana tila la haine aujourd'hui comme culture, bɛnzɛngoniya ni juguya kisɛ bilen min n'o bɛ ka kolokolo ani ɲɔgɔn cɛ part dans les journaux, dans les Facebook, e ka taa kunnafoni lase sɛbɛnw i k'u lajɛ bani i k'a yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka cadenw ye u bɛ ka ɲɔgɔn borotɔ cogo min c'est ce que les Tchadiens se disent entre eux. u bɛ fɛn min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye ninnu de ye o. Vous croyez que c'est rassurant cela? aw hakili la k'a fɔ o bɛ maa hakili latigɛ Ou que c'est rassurant? aw hakili la ko bɛ mɔgɔ hakili sigi Je vous pose la question ne bɛ aw ɲininka Tchad jamanadenw kunnafoni lasilaw en tant que fils de ce pays. aw minnu ye jamanaden dɔw ye kabako Et je disais n ye min fɔ que vous avez vu un jour un chef d'État prendre yala aw de la k'a ye an bɛ tile min na ko bi jamanakuntigi ka marifa ta ka taa je suis brave, aw hakili la ko ne bɛ ka nin kɛ k'a kun de ye ko ne ye cɛŋana de ye wa ne ye kɛlɛmasa de ye wa ne ka farin ni tɔw ye wa je le fais parce que je suis courageux. Non, aw hakili la ko ne ye ŋana de ye ko de y'a to ne bɛ nin kɛ wa ayi je le fais parce que j'aime ce pays ne bɛ nin kɛ sabu foyi t'a la ne faso ka di n ye de ne bɛ jamana in fɛ et je ne veux pas le désordre s'installe dans n t'a fɛ jamana in ka feere fiyewu n t'a fɛ ko tɛmɛ sira cogo ɲuman a ka jamana in a ka bila kuntilena jugu kan Donc j'ai préféré o de y'a to ne y'a kanu mourir sur le terrain, ka taa sa kɛlɛda la le désordre qui s'en suivra. ayi n ka sa kɛlɛda la hali ni n kɔfɛ n'a bɛ feereke kɛ Mais Dieu merci, nka alhamdulila mon heure n'est pas arrivée encore. ne si ma ban fɔlɔ kabako Mon acte de naissance est encore entre les mains de Dieu. ne ka wolosɛbɛn a bɛ ala bolo Il n'a pas déchiré. ala m'a fara fɔlɔ Je suis vivant. n bɛ balo la Ne croyez pas aw kana bisigiya fiyewu que c'est aussi facile que ça, ko ne bɛ kuntigiya min na ko a ka nɔgɔ ten ayi que David s'accrocherait ko à ce ne bɛna n kolokolo fanga na wa fanga in na si vous ne le savez pas, ni y'a sɔrɔ aw t'a dɔn haut et fort. n b'a fɛ k'a fɔ bɛɛ k'a mɛn ka nɔgɔ bɔ a la pewu Vous avez vu un jour un chef d'État prendre une arme et aller se battre. yala don kelen aw y'a mɛn k'a fɔ farafin jamana kuntigiw ye marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ wa Vous croyez que je l'ai fait parce que je suis brave? aw hakili la ko ne ye nin kɛ ko sabu ne ye ŋana de ye wa n tɛ siranko de ye Je l'ai fait parce que je suis courageux? Non. aw hakili la k'a fɔ ko ne bɛ nin kɛ sabu ne tɛ siran foyi ɲɛ wa Je l'ai fait parce que j'aime ce pays ne ye nin kɛ sabu ne bɛ jamana in fɛ et je ne veux pas le désordre s'installe dans ce pays. n t'a fɛ jamana in ka feereke ka ɲagami Donc j'ai préféré o siratigɛ la sa mourir sur le terrain, ne ye min voir kanu o ye ka taa sa kɛlɛda la o ka fisa ne ma ni n ka jamana in ye le désordre qui s'en suivra. k'a ci ka jamana in ye a cibagaw wolo k'a bɛɛ feereke ne t'o fɛ Mais Dieu merci, nka bi kɔni alhamdulila barika bɛ ala ye mon heure n'est pas arrivée encore. ne ka waati ma se fɔlɔ Mon acte de naissance ne ye wolosɛbɛn est encore entre les mains de Dieu. Il n'a pas a bɛ ala tɛgɛ kɔnɔ wa ala ma tiré. a fara Je suis fɔlɔ vivant. n bɛ balo la Aller mourir sur le terrain et ne pas voir le désordre qui s'en suivra. ne kɔni y'a kanu ka taa sa kɛlɛda la o ka fisa ne ma ne ka jamana in ye cili la n falen kɔfɛ kɔni Mais Dieu merci, nka a barika ala ye mon heure n'est pas arrivée encore. ne waati ne ka waati ma se ala fɛ Mon acte de naissance est encore entre les mains de Dieu. Il n'a pas déchiré. ne ka wolosɛbɛn bɛ ala tɛgɛ kɔnɔ a ma fara fɔlɔ Je suis vivant. n bɛ balo la an balimaw an bɛna bita in bila yan n'o ye idris debi ka lahalayaw ye nin kɔfɛ de sa a wulila ka taa jamana a yɛrɛ ka fɔcogo la a taara kɛlɛda la a fagara o kɛlɛda de senfɛ mɔgɔ dɔw n'a fɔ ko jose tarawele e dun bɛ ka idris debi mankutu yala kabila kelen ani du kelen fanga yala o tuma o de ka di e ye wa n bɛna ɲininkali in jaabi di don nata ninnu na inshallah an sera ka min sɔrɔ k'a fɔ bi o de ye nin ye nka fɛn kelen kɔni bɛ yen idris debi a fali ko n'i y'a ko lajɛ bi a fagara u y'a fɔ cogo min kɛlɛ senfɛ a jogini min kɛra ko a jogina k'a sɔrɔ a bɛ ka u ka jamana kɛlɛcɛw k'u sɛnsɛn kɛlɛda de la dɔw ko ayi o tɛ dɛ ko a fagara fagacogo dɔ la ni ala sɔnna ma an ka don kibaru nata ninnu na n'an ye sɛgɛsɛgɛli minnu sɔrɔ an bɛna o fɔ aw ye nka min ye a den dɔ ye o si bɛ san 37 ni san 7 o tun ye idris debi ni kɔlɔsilikɛla ye kulu de sigira n'u k'a ma conseil militaire o de sugandira k'o sigi fanga na ni ko min bɔra la
an ka ɲininin kɔfɛ don nata ninnu na an b'o lase aw